Ok, Ofulendo le 26 juillet 2026, le 26 juillet 2026, numéro de plus 34 663 10 14 06. Ngana ay video mi 600 nga TikTok sanfɛ ani nga status sanfɛ ni ne bamama yɛlɛma ye ni ne jinɛ bamba ye wala n'i y'a mɛn ko bamama yɛlɛma bama min n'a b'a yɛrɛ yɛlɛma ale de ye nin ye différence bɛ ale ni bama tɔw cɛ. Bama caman bɛ yen n'i y'u dalen a bɛ k'i ɲɛna k'olu bɛ sunɔgɔ la mais ale ɲɛ yɛlɛnnen don 24 heures sur 24 heures ni de bamama yɛlɛma ye n'i y'a ye i b'a ko mɔnzuru don n'i y'a ye a b'i jatigɛ a bɛ fɔ ne ma ko bamama yɛlɛma ni de ye jinɛ bamba ye fɔlɔ an ka maakɔrɔ ka waatiw la bamama yɛlɛma ale de tun bɛ sɔn bama bɛɛ tɛ sɔn ta ye dɛ ayi ka bama ye ji la dɔrɔn k'i bɛ taa sɔn i kɔni bɛ ka taa dumuni de di u ma o fɛnɛ ka ɲi mais bama bɛɛ tɛ sɔn ta ye jinɛ bamaw b'u dan ma bamama yɛlɛmaw b'u dan ma ni de ye bamama yɛlɛma ye i y'a faamu a bɛ ko caman kɛ ale de filɛ nin n'i y'a mɛn ko bamama yɛlɛma dɔrɔn ale de filɛ nin mais n'i y'a ye i b'a bisigi k'a kɛ fɛn caman ye ale de ye bamama yɛlɛma ye voilà i ɲɛ t'a kunkolo la voilà donc différence bɛ ale ni bama tɔw cɛ nka na ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ ne ye bama fila de mara voilà mais nin ye bamama yɛlɛma min ye ni maa min bɛ yen ko bana sidɔnbali de bɛ i fɛ mɔgɔ la ou bana sidɔnbali de bɛ i yɛrɛ la i bɛ se k'ale sɔn mais ale bɛ sɔn ni layidu de ye mais fɛn min fɛnɛ don a tɛ sɔn bɛɛ ka sɔn fɛn na mais n'a kɔni sɔnna sɔn fɛn min na o ko kelen kɔni o bɛ kɛ fɔlɔ an ka maakɔrɔ ka waatiw la bamama yɛlɛma tun bɛ yɔrɔ min na u tun bɛ taa o de sɔn bama bɛɛ tɛ sɔn ta in ŋana i m'a ye fɔlɔ u ko bama de b'a bolo ko de bɛ nafolo fɔnɔ k'a d'a ma n ko ni bama bɛ nafolo fɔnɔ sawusa boso bɛɛ kɛra miliyardɛri ye bosow tun tɛ jɛgɛ mɔ sawusa sɔmɔnɔw bɛɛ kɛra miliyardɛri ye o y'o kuma bila bamama yɛlɛma min filɛ ne bolo n m'a fɔ bamama yɛlɛma tɛ yen bilen adamaden mana kodɔn cogo cogo i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen a b'o bolo mais bamama yɛlɛma a tigi man ca bilen dɛ ni ne ye jinɛ bamba ye muso min bɛ yen e bɔra i ka furu kɔnɔ vraiment e bɛ fɛ ka segin i ka furu kɔnɔ a diyara mɔgɔ ye a ma diya mɔgɔ ye e bɛ fɛ ka segin i ka furu kɔnɔ i bɛ nin sɔn ka tila ka layidu ta o furu kelen i bɛ segin a kɔnɔ muso min yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen e de bɛ fɛ ka i sigi cɛ dɔ kun a ka di e ye cɛ dɔ k'e furu i bɛ bama in sɔn nin de ye jinɛ bamba ye nin de ye bamama yɛlɛma ye ani maa min fɛnɛ bɛ baarako hami b'i la hali n'a sɔrɔ i ka baara tiɲɛna k'i sigilen don i tɛ baara la i b'a sɔn mais i bɛ tila ka layidu fɛnɛ ta maa minnu bɛ jamana jan kan k'aw de ka laɲini ye ka hɛrɛ sɔrɔ ani kunnawolo ka segin faso kɔnɔ i b'a sɔn a sɔnnen fɛnɛ kɔfɛ i bɛ layidu de ta ale ni dafalen de bɛ taa nin de ye bamama yɛlɛma ye faama min fɛnɛ bɛ yen e bɛ fɛ i ka faamaya ka protéger k'i protéger i ka faamaya kɔnɔ se bɛ maa min ye e bɛ fɛ i ka lakana i bɛ ale sɔn k'i yɛrɛ kalifa don a ma ŋana diɲɛ maa si tɛna diɲɛ kɔnɔ ko ala ka lajarabi t'i sɔrɔ dɛ ala m'o k'a ka kira si ye ala ka kira si tɛ yen ko min ma dekun sɔrɔ ala ka sayiba si tɛ yen ala ka nabiɲuman si tɛ yen ko min ma dekun sɔrɔ o de kama n ka gɛrɛ maakɔrɔw la maa si t'a fɔ i tɛ dekun sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ mais kana to i ka kɛ maaw sago ye kana to i ka kɛ fadenw sago ye ni dekun y'i sɔrɔ ŋana i jija i ka bɔ dekun kɔnɔ mɔgɔ kan'i bɔcogo dɔn sinon maa si tɛ diɲɛ kɔnɔ ko dekun t'i sɔrɔ koyi ayi dekun tɛ fɛn kelen min sɔrɔ o ye alaw tala di mais bamama yɛlɛma jinɛ bamba de don e mɔgɔ min mago bɛ nafolofin na ka sababu sɔrɔ ka garisigɛw dayɛlɛ i ye i b'a sɔn ka layidu ta k'a fɔ n'i kɛra nafolotigi ye i bɛna nin layidu in i bɛ nin dafa sirijugu bɛ mɔgɔ min kan a kɛra dabali siri de a kɛra jinɛjugu ka siri de i bɛ a sɔn o siri o bɛ tigɛ ka bɔ i kan n'a sɔnna i ka sɔn fɛn na maa min bɛ yen ko bana sidɔnbali de bɛ a tigi la dɔkitɛriw ye analyse kɛ n bɛ segin ka dɔkitɛriw ye analyse kɛ u y'a yira k'a fɔ bana in olu ma bana in sugu dɔn i bɛ bama in sɔn k'i kalifa don a la n'a b'i fɛ mɔgɔ min fɛnɛ kan i bɛ nin video la s'a ma a ka bama in sɔn a k'i kalifa don bama in na n'a ka bana kɛnɛyara a ye layidu min ta a k'a dafa n'a m'o dafa bana in bɛ segin a nɔ la maa min bɛ yen ko kasara y'i sɔrɔ nafoloko tiɲɛni y'i sɔrɔ accident jugu y'i sɔrɔ baara kɔnɔ bi bi in na i bɛ gɛlɛya kɔnɔ i bɛ bama in sɔn i bɛ layidu de ta nin de ye bamama yɛlɛma ye nin de ye jinɛ bamba ye ŋana n'a y'i ja san bɛɛ kana dumuni di nin ma ni kɔngɔ ye ale minɛ don min ale de b'i yɛrɛ yɛlɛma ka taa dumuni kɛ ka tila ka segin ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ ne ye bama fila de mara
o de kama an b'o fɔ n ko mɔgɔ caman ye ne dɔn mɔgɔ caman ye ne ye mais mɔgɔ caman tɛ ne dɔn quoi n bɛ se ka mɔgɔ caman de bɛ ne ye mais mɔgɔ caman tɛ ne dɔn nka na fɛn jugu baden de bɛ ne bolo fɛn jugu baden de bɛ ne bolo n bɛ se ka fɛn jugu baden de bɛ ne bolo ka da kan ne ye kow ɲɛɲini quoi ne ye cɛkɔrɔbaw sera tagama quoi hali maninfin min fɛnɛ bɛ yen k'e ni dɔ de kun jɛra ka société dɔ créer ou bien ka entreprise dɔ créer ou bien ka marché dɔ ɲini marché kun bɔlen a y'i janfa bama in sɔn ni mɔgɔ si ma don n'a sigura bama in na a bɛ yɔrɔ ɲini mais ni mɔgɔ si ma tɛ a bɛ sa bama in a bɛ ko caman kɛ dɛ jinɛ bama de don bama yɛlɛma de don bama gansan tɛ mais n'i y'a ye a b'i jatigɛ mais n'i y'a ye a bɛ k'i na ko mɔzuru de don mɔzuru tɛ i bɛ bama caman ba de u ɲɛ tugulen de don ni gɛrɛu la waati min na u b'u ɲɛ yɛlɛ mais ale ɲɛ yɛlɛlen don 24 heures sur 24 heures ale ye su janjo tigi de ni su de kora ale bɛ k'o daminɛ n bɛ segin ka su janjo tigi de don ni su de kora ale bɛ k'o de daminɛ sadiri ni haminako b'i la dɛ a fɔ Simon n bɛ fɛ ka bama in de sɔn a bɛ sɔn ni fɛn min ye a laada n b'o f'i ye i kan ka layidu min fɛnɛ ta n b'o f'i ye nka na ko bɛ yen dɛ ko bɛ yen quoi aw folen don